kunnafoni min bɛ di nanzarakan na o bɛna yɛlɛma aw ye todunkan na a bɛna lase aw ma seru sila maraka faama fɛ sabula kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kunnasiri ye. Maraka faama ka journal banbara bɛna lase aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye. Maraka faama i bisimila bi kunnafoniw bɛ cogo di. Bi ye tarata ye juillet kalo tile 2 san 2019 kunnafoni labɛnna fasiri jɛkulu ma fɛ a bɛna lase Seydou Sila maraka faama fɛ Ibrahim Lam k'ale to suya kɔlɛ la. Radio bɛnkan ale kumaso kɔnɔ 97.7 tɔmi 1 fiɲɛ suru kunnafoni bakurubaw filɛ. Pyramide de souvenir ale ye bisimilali kɛ sibiridonya tɛmɛlen a tun bɛ jabɔ o ɲɔgɔndan a tun bɛ o kofɔ yaasa mara ɲuman u bɛ se ka jiri cogo min na. Minisiriso min ɲɛsin bɛ kalanko ma an ka jamana kɔnɔna na ale ye kalankɛminɛnw ani bolimafɛn sen 2 fo ka taa se sumabarani k'o ta k'o di akademiw ma. Den mara yɔrɔ min bɛ Medinekura n'o ye jardin d'enfant den ɲayɔrɔ ye u ye hɔn sɔrɔ dɛ. hɔn in a bɔra Sangare Umunba ale de yɔrɔ minisiri kɔrɔ don. A hɔn dili a kɛra sɔgɔmada in na jardin so in kɔnɔna na Medinekurakaw fɛ yan. Dungubara la kumabaw olu de ye nin ye minnu bɛna walawala aw ye sisan daani na aw ni ce maraka faama ka journal banbara lamɛnli la. Pyramide de souvenir a ye bisimilali kɛ sibiridonya tɛmɛlen a tun bɛ lajali ko o kofɔ ka ɲɛsin mɔgɔw ma minnu n'olu ye san sɔrɔ ɲɔgɔndan na n'o bɛ jabɔ kofɔ ka ɲɛsin mara ɲuman sabatili bɛn ani sigiɲɔgɔn fɛ o jidili ni ɲɔgɔndan in labɛnna projet voix de paix o de fɛ ONG Equal Access International ni a tɔrɔmɔɲɔbɔ kɛra USAID fɛ. Projet VDP o waliyali sira fɛ Mali kɔnɔ yan Gao Ansongo mars kalo tile 21 ka taa bila avril kalo tile 22 la funengeni ma 75 bɔɲango 25 ni sigida kelen kɔnɔna na olu de ye kalanbolo sɔrɔ de ka o baaraw k'olu waliya ni jabɔ ye o ɲɔgɔndan o de jaabi bɔra minnu ye san sɔrɔ lajali kɛra ka ɲɛsin olu ma 60 bɔɲango olu y'o sɔrɔ lajali ye. Minisiriso min n'a ɲɛsin bɛ kalanko ma an ka jamana kɔnɔna na ale ye kalankɛminɛnw bolimafɛn sen 2 ani sumabarani ale y'o ta k'o di a ka akademiw ma. A dili a kɛra minisiri ka bonya kɔnɔna na n'o ye Tomore Tchouelenta ye kunungo Académie des langues du Mali o la a bɛ cakɛbarani o 1152 750 o bɛna di enseignement technique et professionnel mɔgɔw ma moto 195 sumabarani 350 kalankɛminɛn o 126 baɲango ani imprimati 136 a bɛ bɛn o de ma a bɛɛ lajɛlen bɛnna CFA wari ale ye miliyari 2 baɲango ma. Medinakurakaw fɛ yen den mara yɔrɔ min bɛ yen n'u k'a ma jardin d'enfant den ɲayɔrɔ ale ye hɔn sɔrɔ bidonya in na hɔn in a bɔra minisiri muso dɔ de yɔrɔ n'ale ye minisiriya kɛ jamana in kɔnɔ Sangare Umunba a hɔn in a y'a kɛ ka ɲɛsin den mara yɔrɔ in ma yaasa u ka baaraw a tɔ bɛ jidi u bolo cogo min na. Hɔn min kɛra ka ɲɛsiw ma balansoire 1 b'a la manège 2 tobogan 1 kaye caman crayon ɲɛ sigiyɔrɔma caman chaise tabaliw ani kalanso 1 ka ɲɛdama kura dɔw ma ka sigilanw bila o kɔnɔ ani ɲɛma yɛrɛ ka cakɛso ko o labɛn kura ye. Umunba ye nin baara in kɛ ni association d'action pour l'épanouissement de la femme, de l'enfant et de la protection de l'environnement GAFEB ani société Sopromac. Dugutigi ka nɔbilama Bakari Touré ale ye bisimilali kɛ. An sira hɛrɛ la ala k'an tile hɛrɛ la an bɛ kɛnɛ min kan bi kɛnɛ wasalen don an balimamuso Umunba ka kɛnɛ don a b'a fɛ ka an mɔdenw k'u ladiya k'an kana kɛnɛ kan an bɛ jama bɛɛ lajɛlen fo ka musow bɛɛ lajɛlen fo an balimamuso Umunba an b'a yɛrɛ fo kosɛbɛ dan tɛ foli min na dugutigi ko k'a fo kosɛbɛ. Maire Damele Gogo Kaba Jakite a kuma na. Foli belebeleba ye jɔn ta ye bi o ye excellence madame Sangare Umunba parce que an bɛ yan bi ale ka sababuya de la a ye bonya min ta bi ka Medinakura sɛgɛrɛ a y'a yira k'a fɔ ale ye Medinakura ka den de ye ni Medinakura bɛ taa ɲɛta sɔrɔ ni sira fɛn fɛn min ye o y'ale haminako ye an y'o ɲɔgɔnnaw ye ka sɔrɔ bi tɛ a ye ko caman kɛ Medinakura kɔnɔ pour que Medinakura ka ɲɛta bɛ se ka sabati cogoya min na ka musow dɛmɛ bi ta turu bɛ jɔn na o bɛ denmisɛnninw de la n'a nana bi kana
balançoire di ka fɛn caman kɛ ka Médinakura aw yɛrɛ ɲɛ b'a la salle dilanna directrice ka bureau renouvelé la ka cɛncɛnw kɛ cour kɔnɔna la a ye baara caman de kɛ jardin so in kɔnɔna la walasa an denw n'a mɔden minnu bɛ yan nɔ vraiment olu bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na u ka jardin kɔnɔna la an b'o foli bila ye. Madame Touré Jɛnɛba ale kumana collectif des femmes Médinakura o tɔgɔ la. Collectif a fa n'a ba ye tanti Umumba ye. Mun ye collectif fa n'a ba kɛ tanti Umumba ye. Collectif a kuma fɔlen tanti Umumba de ye a cɛsiri ka cɛsiri jala ta pour que collectif bɛ se ka sigi Médinakura dɔrɔn tɛ dɛ ko parce que Médinakura y'a ka quartier o tɛ dɛ commune de bɛɛ parce que a dabɔra min kama par politique tɔn tɛ muso tɔn de don k'a yira k'a fɔ ni élection sera muso bɛɛ bɛ t'i ka parti la ko caman b'a kɔnɔ bɛnbaliyaw b'a kɔnɔ a y'a ye k'a fɔ o bɛnbaliya ninnu o bɛ ban ni mun ye ni élection tɛmɛna an k'a fɔ k'an ka quartier an k'an bolo d'an disi kan k'a fɔ ko muso dugu si tɛ se ka ja ka jɔ ni muso tɛ o de la tanti Umba y'an fara ɲɔgɔn kan ale de ye collectif commune bɛɛ au président d'honneur collectif des femmes bɛ commune quartier bɛɛ la donc an ka se yan bi sɔgɔmada in na ka na tanti Umba ka nin kuma na a ka kan tanti Umba n'an ko k'anw collectif musow k'an b'i fo a foli a ka dɔgɔ i la. Madame Li Awa Samaki n'ale ye jardin d'enfant denyayɔrɔ o ɲɛmaa ye a nisɔndiyalen ye foli kɛ. Bi an bɛ kɛnɛ min kan an bɛ hɛrɛ kɛnɛ kan Madame Umba ne tun y'a mɛn kabini a bɛ lycée jeune fille la k'a bɛ hɛrɛ kɛ mɔgɔw ye f'a nana se n yɛrɛ ma bi a nana se ma ka se Médinakura ma ka se bɛɛ ma parce que bɛɛ de den ye denmisɛnnin ninnu ye ka nin ɲɔgɔn k'an ye an bɛ Madame Umba fo Ala ka hɛrɛ k'a ye Ala ka nafolo jiri Ala k'a sigiyɔrɔ diya a bolo halisa Ala ka baara jira a bolo hali fɛn min tɛ nin ye an bɛ Ala ɲini Ala k'o nɔgɔya k'o k'an ye tuguni. Maa min yɛrɛ ye hɔn kɛ n'o ye Sangare Umumba ye a ko dɔ ka fara cɛsiri kan. Direction nationale de l'enseignement préscolaire o ɲɛma o ka nɔbilama kɛnɛ kan Mariam Ɲamonton Sakiliba a ye foli kɛ ka ɲɛsin ni waleya ɲuman in ma. Umumba a ye baara kɛ yɔrɔ caman na mais min y'a diya anw ye bi parce que a y'a ɲɛsin denmisɛnnincininw ma. A y'a ɲɛsin denmisɛnnincininw ma ni bɛɛ y'a faamu i n'a fɔ a b'a kɛ cogo min parce que an ka politique nationale la an y'o de fɔ bɛɛ k'an ban ka fara ɲɔgɔn kan walasa ni minnu wulitɔ filɛ nin ye ninnu de ye sini ɲɛsigi éducation préscolaire mɔgɔ caman m'a faamu yan éducatrice minnu filɛ nin ye bi u bɛ baara min kɛ denmisɛnninw ka ɲɛta la écoleden fɛn fɛn mana tɛmɛ préscolaire fɛ n'a donna école la a ka kalan ye 1 2 3 ye n'i y'a ye denmisɛnnin caman bɛ bila retard la première année deuxième année troisième année puisque u kan ka tracasserie minnu kɛ u m'o kɛ préscolaire la n'u y'o bɛɛ kɛ préscolaire la ninnu de b'u jukɔrɔma don don k'u layɛlɛn et n'u sera école la i b'a ye u bɛ résultat ɲuman di. Den tanu olu yɛrɛ ye foli kɛ ka ɲɛsin hɔnkɛbaw ma. I sɔgɔma ne tɔgɔ Tago Keita ne nana poyi fɔ association gafe Mami Sangare Umumba société Sopro ma tonton Adama Bagayogo an ka madamu an ka tantiw an ka mamiw an bɛɛ k'an jija ka an denmisɛnninw dɛmɛ baw anw de ye Mali ka siniɲɛsigi ye an bɛ aw bɛɛ fo aw ni ce. Mugujuguci ale kɛra kunungo a kɛra Niger wolomasiri taaba olu daga yɔrɔ dɔ la n'u k'a ma ko INAT a bɛ Niger jamana a bɛ a woroduguyanfan fɛ ani Mali ka dankun a bɛ o kofɔ n'o ye frontière ye nin kunnafoni ninnu dangɛnɛmayara k'a fɔ mugu poronta de donna bolimafɛn dɔ kɔnɔ mugujuguci la jatigɛwale kɛbaw fɛ kunnafoni kɔni ma se ka maa salen da fɔ nka u ko ko tiɲɛni fanga bonyana kosɛbɛ nin bɛ dan sigi bi laseliw la min labɛnna fasiri jɛkulu maaw fɛ ka lase a balimakɛ Seyidu Sila Maraka fanba fɛ Ibrahim Lam kale to suya kɔlɛ la ni ala man ka jɔnya jɔna sini an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan kunnafoni kuraw k'olu lase aw ma yan'o cɛ n'a b'a fɛ ka segin ka Maraka fanba ka journal Bambara lamɛn a bɛ taa malizoom.net ale sanfɛ www.malizoom.net Maraka fanba ka journal Bambara a ka kunnafoni jatara a ka laselibaw an n'a bɛɛ lajɛlen ye ne b'aw fo ka wale ɲuman dɔn k'a fɔ aw ye a k'an bɛɛ sini ni Alahu subahanahu wa taala n'a jɛna n'a ye. Maraka fanba ka bi journal Bambara lasera aw ma k'a sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye.